وعليكم السلام. هل بقرآن السورة تاني سيكناي نو سورة الكهف أمبي علي كنوكتا كلا أكلانينا توني تبرأي فمي التقريون كل فلني بمنغالا وتوكجان دوني ما أمنا سكي أكلاينغا إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية بيكونوندو أني نانينا أمنا كلاندمني آية بيكونوندو أي نانا أمنا كلاندمني أنا كلنا كفرو. آية بيكونوندو ناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين آمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبدت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جينا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الحمد لله ثم الحمد لله.
qur'anu andakuriya baye mani kana bamanangala ka wala walali ngurunda singoro na bifo mo tafsiru an saga ame suratu tani sekina no ye al-kahf amma le konna kata kunu wala nal laba irami Musa alayhi salam anaka dimisani ka kashumi no yo tama ka tama ngero konnana katabo fala ka jonyuma doka ni Musa tuburo no ka fa ka kala donu na donu min ala yo tamo ni tafsiru chamana afo khidru Allah kira sallallahu alaihi wasallam karuhaniya ni Musa karuhaniya ka nyona chugumi Musa atala kira ala shoni na chugumi o jirato Musa la ala fe ni yo keshude kama anya wala ngo Musa ka dakuram me la rafi kono ako alamo mba fe kiye nyena ala ko Musa o dakurinya mamnu de ali nabi mumunu do ya do ala tiye nyena ya Musa ka fo mba fe kiye nyena afa mune do ne ala tiye nyena Musa o boy dakono nga kulu fle ni kulu sera ka sabati o koro e ebina nyanga ni kulu ma sera sabati o kuma amiriya bla peu mina ala yengra kulu ye kulu mo nyama o Musa mi ngumya ka kulu fle kun Musa kirna ka be mina kiriya bla a kondu bira ka wa ka bonga puma yimo o kuma ne de limina bawla folo kalimena fe jumena Musa kira de yo aya do alamene do ala lawo o kuma ala yeli kunte nga ala ka jomi ngo fora ni ale Musa to soro togo shila aka foila ala don foila ala noro foila mammi ke Musa fe o baka no fanga o masuriya jonga indala fiu no Muhammad o kuma na ala nyini Musa de fe to Musa nyini ala fe aka wahi ako minga guri Musa tisakoro Musa ko ala ka doka ya kaye aka doka fa tisakoro ala yewbe ala yewla ala noro be ala noro kono ala donu ka guri nyoy may ngo don fe nga chainda doni ka alla jani misakoro ndesakoro Musa ko model la yina watona mina ala kuma Muhammad fe ni fanga miye o yengara Musa e no yengara kuluga kuyuma mena kabe Musa ngumbe ka kulu fle Musa kirna suratu hashri kono ala ba ko lawanzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah kono ala fi kulu qur'ana ndige kuluga kulu mo nyomo atasakoro ma qur'ana jingina cheminga o kala do tafanga o noro o barka atese atwaidi Musa itese adaka ala ya katana fem ko qur'ana ko suratul ahzab la o kele ni inna arana amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilnaha wa ashfana minha wa hamalaha al insan abe o kuma kele ni ngadena fe nguma di sangolo ko ate dugulo ate kulubo ku tese dabe min sera ko ne ga dabe una o kira armadeni di seblani maninge muya sakoro innahu kana zuluman jahula adaka adamade
Tuan jibado ayra kuna. Ana bade se ka jira toro ala ko kamo ka sagam na dabai tunga. Zoluman kayira ku tuyo ka adongo ba kuluka. Kabakudu. Oh, o mindra Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada bade ramata. O madi dabe waramo. O te sangulula o te dukulula. O ta chuo ngone bete ngabo nga kayira torala kamo o ni mindra ada madini mo madi dabe to. Melaka tisi. Ko de kamo ma sangulo ma se dukulo ma se kulba ma se. Nga ada bade ne ka tana kainda. Be fengenyi. Ane Musa ko ibise ka atwai ko doke. Oh ala ko goroba kamo lu laje. Lu mu mana Musa kirna kabe. Mana ma kirin abla ko ne folo de lemena ne do China. Dawra kana khidru normo ba ko kon nyorola. Ko Musa me ga chemi ne khidru do. O kay ni na ma jimi katisa. Be kuma fu farale aka ala kraka ruhani ali do kada ka tamai de farkulo tamai ngani ya ke farkulo tamai o ma be nyamu bulo mangul kutu bale do bita bo chitugo talaka wala to ka kate kada ka ulu ya anyam nyona fem de farkulo tay ne nanano farkulo la jago la binyami be ko ruhani ya konna dukun o ma Musa dine no ye yahudiya ni chrétien ye olu ka lahalayaw ala dona ala mayala o be duguma cogo min ka tɛmɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dine ka mɔɔw ka silamaw ka o bɛɛ bɛ nka ka daa ka na ɲuman fila in yɛrɛ ka ala dɔn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min o kuma o nɔfɛmaw fana ka ala dɔn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ten ka se ka muruti ala ko la ka ban k'i kɔ don i yɛrɛ ye kabini Musa ni Muhammadu ka baro ɲɔgɔn la i b'a ye k'a fɔ Muhammadu kɔnɔ k'o fɔ Musa ye k'a fɔ la sabali t'e la kosɛbɛ n y'a fɔ i ma da la nka n'i tugura nɔfɛ kana to i ka ɲininka foyi la fɔ n k'a f'i ye a dabɔra min kɛ a taara laban o kelen de la Musa ma se ka sabali fiyewu Musa yɛrɛ nɔfɛmaw fana o sabali baliya kelen fana b'u la ŋɔnɔ Firawuna ye tɔɔrɔ gɛlɛla Bani Israilakaw ka ni Ala ye Musa bila ka na u ka hɔrɔnya ka bɔ jɔnya na kɔgɔji tigɛra n'u ye nka o n'a ta bɛɛ a taara laban mun na dumuni ko ni fɛnw na u ye kuma caman kɛ Musa la u ye sabalibaliya jira ye kelen lafiya na o kuma Musa ko ayiwa Ala ye dugukolo yɛrɛ min ko fɔ an ɲɛna sa o ye Kanaan de o kuma a y'a labɛn maa minnu b'a kɔnɔ cɛfarinw nka ayi an ka labɛn an ka t'u kama Ala b'an dɛmɛ o kan o kelen ko Musa ma izhab anta wa rabbuka faqatila ta ini ka Ala aka taa kɛlɛ kɛ inna ha huna qaiduna an ti ta yɔrɔ si bilen Musa yɛrɛ ka maa minnu lemina na u ye ne fɔ a ma Alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka sahabaw ayu lajɛ Badru kɛnɛ kan a k'u lajɛ Uhudu kɛnɛ kan waati dɔw la kɛlɛ ni tɔɔrɔ gwangojugu sahaba dɔ bi dɔki bɔ a kɔnɔ na k'a fɔ Alakira kɔngɔ bɛ n na n'i ma dumuni ɲini a ma ɲɛ dɛ i ma ɲɛ ka farakuru siri n kɔnɔ na n ko sɔn ka jɔ y'a dɔn o ye sabali ye o bɔra ye Alakira cɛ tan ka sɔrɔ k'a fɔ a ye wa farakuru fila filɛ ne yɛrɛ Muhamadu kɔnɔ na ni farakuru fila b'ale kɔnɔ na kun o y'a dɔn nin b'a fɛ k'a jira ale sabali mɛ kɔngɔ b'a la kosɛbɛ nka farakuru sira a kɔnɔ na kɔngɔ fɛ Alakira ye fila jira a kɔngɔ na na ɲuman fila in ka mɔgɔw filɛ bɛ nin Gazwatu Badr la lajɛ maa 300 u n'u ka lemaniya a n'u ka Ala dɔn
o ye fa minnu la ala ko la u y'u jɔ maa ba kelen ɲɛfɛ wa u y'a datu la 300 sira ba kelen na nka musa ka mɔgɔw kama an tɛ taa i ye ni ma farin ninnu b'a kɔnɔ i ni ka ala ka taa anw tɛ taa yɔrɔ si bilen o kuma na i b'a dɔn k'a fɔ musa ka lahalaya ni muhamadu ta bɛ cogo min a tɔgɔ de hakɛ min musa ni muhamadu cɛ limaniya ni sabali ni ala nɔɔrɔ la jagoya musa ka kalandenw o fana sabalibaliya o bɛ ye olu la dɛ musa ka kalanden fana ye isa de ye isa ka kalanden kelen o cogo don olu fana b'o cogo kelen la alamaya ni yɛrɛ di alamɔna olu fana ma surunya muhamadu ka maaw la ka d'a kan isa yɛrɛ minɛna jugu fɛ don min e ko kalanden yera jamana wa isa yɛrɛ minɛna bolola min kɛ ka terefa ka tan ka dajuw to a ka taa n'a fɔ ko nin ye kalanden u b'a fɔ ayi dɛ ne t'a dɔn ayi n ma deli ka cɛ in ye isa yɛrɛ ka kalandenw kɔni fana bɛ ma kɔnɔ ne y'a fɔ ka ban i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ Sako la bi kɔnte ale sigiyɔrɔ de yan ye Ibrahim Sako jeni u ko Sako ko an ka parti fɔ ko ale bɛ ka lajɛ Faransi wa n'a ko Sako tɛ min b'an kɔrɔ an b'o de lajɛ la was Dr. Sako Faransi Nabila Isa an kuma ale ka mɔgɔw fana ka limaniya a ma Muhamadu ka maaw sɔrɔ cogo min n'i ye Bibulu kalan i b'o fana sabalibaliya sɔrɔ ye ani limaniya dɛsɛ Gazwatu Uhud la Alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni juguw y'a ja fɔ k'a yɛrɛ fa o kun y'u ka laɲini ye k'o diya k'a bɔ k'a tɔgɔ di a kirin k'a ben k'a ɲiw kari sabaw sɔrɔ Alakira ka sahabaw la u taara u biri a dala de u t'a fɛ biɲɛ si ka Alakira sɔrɔ biɲɛ 70 ne bɔra Talha la Talha de tun ye nin kɛbaa ye biɲɛ 70 o bɛɛ nana turu a la nka ale ka laɲini de foyi kana Muhamadu sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam nka n'a sera aw ka alama minɛna ko wani y'a ka kalanden dɔ ye ni bolo sinna b'a fɔ ayi dɛ ayi ne ma deli ka cɛ in ye ayi ne tɛ dɔ ye kabini yan i b'a dɔn k'a fɔ ni na ɲuman fila in nin diinɛ fila in u ka walandaw bɛ alamaya min di maa ma ani ni min bɛ k'i yɛrɛ bɛɛ di ala ma Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale nana n'o min ye o tila o tɛ Musa bolo kuma tɛ Nabila Isa ma o bɛɛ bi bange walanda nin yɛrɛ kɔnɔ maa a tɔgɔ di kɔlɔsili b'a fɛ fo kana taa se jɔnko ala ma sa ala dɔn ni ala nɔɔrɔ o min b'a kɔnɔ n'o ye Musa diinɛ ye a bolofara fila yahudiya ni kerecɛnya fo kana se fasigiya ni dulɔ ni diɲɛ ɲɛnajɛw ye a ruhaniya yɛrɛ bɛɛ b'u bolo pewu n'o de u taara u sigi fara ka yɔrɔ min ka da ka farakuru an y'a fɔ a ye ala dɔnni na ala kumakanw na o ye fasigiya ni dulɔ ni ko kundankɛ ni dɔnkɛ o y'o de ye o kama ko ayiwa dumuni ko yɛrɛ banna yan sa jɛgɛ taara pewu Musa ko tigitigi an kun bɛ yɔrɔ min ɲini o y'o de ye ka da kan ala ka jɔn dɔ kan ka na sisan o de bɛna an dan tɛgɛ ma ko n t'an yiriw tɛ bilen an ka ala dɔn nɔrɔ taara o kɔrɔ ye an ka bolo fila in bɛ yahudiya o kerecɛnw tiɲɛ na cogo t'an bolo bilen ala nɔrɔ la lasulu bɛɛ ye kelen ye o kuma ala bɛna cɛba min bila ka na sisan o kuma na o ka lahalaya n bɛna tugu n'o fɛ o ka kalan a tɔgɔ de ka a fɔ a kan kala dɔ la o kalanni
o fen jira la Musa ma se ka bɔ n'a si ɲɛ ka d'a kan a ka Ala dɔnna a ka nɔrɔ a ma s'a ma alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o taamasiyɛn minnu jira a la n'a ma se ka sabali a sɔrɔla k'a ɲɛfɔ a ye Musa i k'a dɔn k'a fɔ kunu min n'an donna o kɔnɔ ni sina ka mankan ci ko munna n ye kunu wo sɔgɔ Ala dɔnniw na diinɛ min n'o namɛnna Muhamadu bolo i k'a dɔn k'a fɔ nafolo bɛ adamaden fili yɛrɛ ma kojugu min b'a to nafolo a nɔgɔ bɛ bɔ a la ka setana k'a kɛ fɛn jugu ye setana ɲɛkɔrɔ k'a i ka nafolo ka tɔbɔ setana ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ye saraka bɔ ninnu ye wo minnu bila la kunu in ye nafolo de ye kunu in ye sɔrɔ ye o ma dɔw kɔnɔ sɔrɔ a kan ka saniya cogo min o wala na minnu dira Muhamadu fɛ Musa ɲuguro la ko Musa cɛnni tɛ dɛ a ko min ma sabali wa kɔrɔ ye nin ala kɛ kun ye mankan ci o kuma saraka bɔ ni ɲumankɛ n'a ɲɔgɔnna minnu n'o bɛɛ Muhamadu ma dɔw kɔnɔ Musa kuma bɔ n'o ɲɛ o t'ale fana ka walanda kɔnɔ yɛrɛ a sɔrɔla k'a fɔ a ye filanan denmisɛn faali min ni i sina ka mankan ci a ko ni yɛrɛ bɔli tɛ ko ye Musa nka pasan ani kaba ni yaada ani fasigiya min ni adamaden b'o wale a k'i k'a dɔn fɛn m'o bɔ a fa k'o ɲama fa ka bɔ adamadennin na o walana minnu bɛ ne ka diinɛ kɔnɔ n y'o de taamasiyɛn jira i la o fasigiya ni o jamano yaya ndɛgɛ nin tɛ fɛn dɔ adamadennin bɛ o ni bɛ adamadennin yɛrɛ dacogo la dɛ fɛn m'o fa ka bɔ a la o walanaw caman bɛ ne ka walana kɔnɔ e m'o de ye e sina kɛ ni yɛrɛ bɔli ye o tɛ nka ko k'i kana sabali k'i ka sabali fɔ n ka kuma a ɲɛ f'u ye e ma sɔn wa ɲɛ fili kɔrɔ ni bɔli tɛ nka ni fɛn m'a to ni yɛrɛ fili Ala ma pewu k'a kɛ diɲɛdenya ye o bɔ ni na cogo min o walanda minnu bɛ yen n'o ye nafilasuw ye n'o ye dutulɔmaseliw ye n'o ye i ni maa maa bɛn yɔrɔ min sin e ka fɔlɔ k'a fɔ hali n'i ka kɔrɔ hali n'i ka bɔ hali n'i karamɔgɔ don hali ni tɔgɔ de i ka kalannen don o lahala minnu n'a bɛ sin ka yɛrɛbaya bɔ adamadennin na o walana minnu ka diinɛ kɔnɔ ka sin ka ni fa pewu i k'a dɔn k'a fɔ e m'o de faamu nka ni yɛrɛ bɔli tɛ dɛ Musa n'o de ma kɛ nin na o tuma na a bɛ kɛ sababu farikolo ni yɛrɛ min bɔra Ala fɛ a b'o bɛɛ se janamana don ma a dabɔra o de kama minnu bana k'an bisimila ni i y'o kɛ mankan ye ko mun na ne y'u ka kogo ben dɔ tile minnu bana k'an bisimila Musa dugu in ye e yɛrɛ ka Jerusalem de ye kerecɛn ni yahudiya o de don u kan ka ne Muhamadu bisimila cogo min u tɛna sɔn o tɛ sɔn nka olu fa min ye Ibrahima ye sa n'o ye Isaka ale denkɛ Yakuba Isaka fa de ye Ibrahima ye Yakuba ale de ye Israɛl ye Yakuba de ye Israɛl ye o kumana a tɔgɔ filanan de o kuma Bani Israɛl Bani Yakuba de ko don o kumana kerecɛn o yahudiya o a bɛɛ bɔkolo kelenw ye a ko kumana arufa Ibrahima o nana Ala dɔn nɔrɔ min ani yɛrɛ di Ala ma min ni o ni silamɛ de sɔkɔrɔ bɔmɛ ɲɔgɔn fɛ an ni silamɛ an ni Muhamadu b'a ɲɛ o kumana o ko Ala dɔn Ala nɔrɔ in o tilen yɔrɔ o de ye kogo in ye kogo de ye dɔnnibaaba ye Alamaba min bɛ mɔgɔw tanga ka bɔ setana tɔɔrɔ ma wala k'a ladon d'u ma o de ye kogo ye a ko tuma n ka kogo in tilen ne sina ka mankan ci a bɛ tilen aw yɛrɛw de ye k'a dɔn a tɛna ne Muhamadu bisimila
wa ma ke fana yahudiya ma ke kirce ma ke ngona tabe awfa no ibrahima e akala don akala noro akayira di alamo walla halaminu men ne no cerje kono nguso akana ce ikaro ka fo nyo bara de ke onga dakuriya kilena sabal bilani mu balyamin ni ayoye muhammad ni musa ka tamaina dakuriya khidru no ikhdiraruta ora koroy fiete chena chain na faleru amina fa anyuruka yen wonna nabi nawra ku favor babulu koroy ay bon yakata ni mo wol bulla ni tasma do bora mi nyete binganay ay ko itni jowa ngana binganay mora ba beb singatame ba ko de fo nyala do ko toye kan shini muhammad mo ko ray yalla je fo fana fo itanje alma de bisron nofe sina ko ke ma do sebesa ko khidru be yoro dalay kay nyina ma jimi la ma shima nyina ma jimi akram muhammad sallallahu alaihi wasallam alika ruhani aridu bani sirala kauka ni lahalanu na bina ba ka kuna fran dakena ka bani sirala ka uka cheni anuga ya dan jedenya dine tarapeu ala don tara mana silamaya ka poi o fla tamanjala opma amma ka lahala min gonobi no yu fla ka jedenya ani je kanu ani je maya o dara kena ka jomi ambe jen laba tlemina fanga mindu mo ala fe kugura je kono je yera kunga ne ala ko tala fiu ebe somo be dakuriya wala ayani ngono opmana gonu wat labay o jigala bu yam je kono bi ben du fana to la fiu fo masam ya dumo wala ti foyke ni sababu tala opma zulkarnaini aleka malnami ni anya don ngala kunu ka fo opmana ala na wala disa ka fo aywa ube muhammad nyinga zulkarnaini kal halawla anzagara kata aya biseki ani nanina ame kami wala sa zulkarnaini kal halaya aya biseki ni nanina ala ko afo chendo ne ye sabati damo du kolo koka wonye sabu bela jelen damo ayo sabu ke nyonga akamara otle boya babe katama ke katai anya fo masaka mbe ka kufani ala domado parsi ka masaka kunu fangami no drama ala rabbi ko kala de sabati damo opmana aka mara kono ayet libe ba laje katama ke katai utama ani marawara sabokoro karla nyona ngaya dotu bela pokata se aka marare otara laba yoro misa o kara fo ko jimi no ba famo al bahrul mayyit to sera al bahrul aswad di mer noir wala aka mara indara to atara yoro de la ofmano kama
aba me ka fo ko ya ko tile be ka be ji nogole mbadola oni adam re jome badala wala ma ko ji dala inyata fo ila jigo o mani tile be warta ba ko akun sulto fle jila kata o ma ji kasaniya ana kasaniya bane o ma ko mana tile fana ka ble bado fana bi nogo o tugula kata o nga be mami gono ko asira gien da yara la ko mi a fo to mi kella aka tile be aba marabita laba ko jimmo na fo mo el bahr al aswad ko ji fi anya fi me katame gien ko ji be ka wa ko ya ka ntoidi a ko ya fana be gien ko ji townye ko ma mazan fi handi ko ji mazan ka ko ko baji ngala ya ko ni ale nya fi ne do di قلنا يا ذا القرنين أكون على ذو القرنين ما أيوة إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا ويا أيا فتومي أمسكوا كليكا برو نيب مولا أبداً ما أنغا دونغلو لا كاكنا ذو القرنين في كافر ما سادودي مين تمنا أيا سوك جينا وقابل ذو القرنين جين تسوي مسا ذو القرنين جين تسوي bo foni nani daro jende so yega to mega de o ma dagura la mi me an ngolo la le kunga ka kina ko kafir masa kundo ta chen prana be ko de boro la ko le ko mazul kanen wala bi kuma mama fe o ta kafir ko o te mum ni rada mai o be ala noro kono sade o wala ka chidiya kono o ko ala la ko mazul kanen aywa imma kulla jaba wala ma ikanyu mangawye o kada ka ya soro ay karlu mi ga do ba fe ka nde sonjira no aya kam mara yeva a ferla ko sobe ayo dawlo karkata ko sobe o ala ni mi way aya na mu vogo fa amma man azlama subhanallah wa amma man zalama ni mami nyemuruti ani banjira fa sawfa nu'azibuhu ne dulgarne mino o lajaba summa yuraddu ila rabbi ko fe na sayra ka tada ma rola ala ba lajaba la min ngadu ale fana be ka kuma jabi to be waro ka fo ala na ka cide do be mana ala na ka manyuma do be mana wa ma man amana wa amila salihan akoni minye lemane ta ka barake no falahu jazaanul husna hakika do kuma o ko wole nyuma anu wole mane o fana sara amulo o nyuma yede wasana lakul lahu min amrina yusra ikado foitna bo anda ko nakanya show mo nin ko yate o alina ka alama yayi abaka mo blasra blasra yerla ala kula hatta idha balagha matla'a ash-shamsi esma tabazno ko fe mana atrola fanga mini ke ku yamini don mini imamu musa yare kono ani ala do kono kayo fana faranyo ka tora akam maratli bo ya ba segara ko wora o ya bisegini kelena isanga au fe bikono do nado au ka gafula merom nassa konem bawbulu tuna mina ayaka marak klibo ya bata no koron ko laje wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min midunha sitra akaka marak klibo ya bai atara mawsura sai kado ka fo olu ni tleche foite oni tleche tlebu dashi chogomi abu dashite o morai o Balochistan kana Afghanistan yorola oyo marawi jiri sun jaw manjaye on wati mana fo asro so jogo nyuma che ma ngati la fana tei okma o chechen lai kado ka fo nungon be la jaba be lai ka kudo masika yere sutra ka ba klimo chugo la jiri fana jamanjante ala be ko nyere foya kazalika
وقد أهدنا بما لديه خبرا أقوى بن جوينا ذو القرنين أقل لا فهمي أقوى بين على كم راكنا نيجا دوني بولي ما بكا ثم اتبع سببا وكوف ذو القرنين أكم مسيا أبو لنغرقو تلبويا بافي قوات لك اللبي كارل ورو كمو سكسل ورو كمو كتا فاجم به حتى إذا بلغ بين السدين فاترسي دان فلان نيونجي دان فلا وجر من دونهما قوما أو أي دان فلا إذا أي ما من زرعي لا يكادون يفقهون قولا أو كو أكا مرافين كان على زر كارنيني بكامي و وتو فاموتي kadake ba sɔrɔ mara n'a bonyana i b'a sɔrɔ a fanba dɔ bɛ yen kan dɔw bɛ yen o b'o mɛn nka i bɛ taa fa dɔ sɔrɔ yen olu ti bɛɛ jɛ ka ɲi mɛn kosɛbɛ hali n'u b'a mɛn dɔɔnin don hali mali yɛrɛ kɔnɔ o yɔrɔw caman bɛ yen o de bɛ ka ɲɛfɔ ne ye nka k'a k'i n'a fɔ ko kan mun d'u da o tɛ dɛ ayi nka Zulukaranɛ bɛ kan min fɔ ni jamana fan caman b'o fɔ mara ni mun de o ka ɲi mɛn kosɛbɛ nka n'a kumana u b'a faamu o de ɲɛ bɛ ka fɔ qalu olu man nu olu kɔni ye u ka kunnafoni di Zulukaranɛ ma sa u ko ya Zulukaranɛ Zulukaranɛ biɲɛ filatigi Zulukaranɛ an kumana ale kan k'a fɔ karnu ye biɲɛ ye misi biɲɛ ba biɲɛ fɔ ma karnu nka karnu fana kɔrɔ ye san kɛmɛ kan naani san kɛmɛ fila masa min ye walima maa min ye a wolola san kɛmɛ min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a wolola o san 50 donc a bɛ 50 sɔrɔ o la san kɛmɛ nata a ka tila ka taa 40 ɲɔgɔn sɔrɔ la bɛ o tuma na tiɲɛna ale kɛra karnu fila in bɛ adamaden ye o fana ye Zulukaranɛ dɔ ye o kuma u k'a ma ya Zulukaranɛ i k'a dɔn k'a fɔ inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi i k'a dɔn yajuja ni majuja dɛ tiɲɛna u ka cɛnni kɛmɛ k'anw deguya dɛ wa hal naj'al laka kharajan yala an di a tɔgɔ ye di fɛn di mɔ ala an tajala bainana wa bainahum sadda Musa i ka se ka kogo don anw n'u cɛ wa bɛnnan don anw n'u cɛ wa tanganan don anw n'u cɛ o ko tɛ u ka cɛnni bonyanen don an kan an ka bɛn fɛn dɔ kan anw k'o di mɔ koyi ka se ka an dɛmɛ ka an kisi ka bɔ Yajuju ni Majuju ka tɔɔrɔ ma قال Zulukaranɛ ko ma makanni fi rabbi khair Allah subhanahu wa ta'ala kɛmɛ ka min kɛ ne ye fanga na sɔrɔ la i k'a dɔn o de hɛrɛ ka bon fa ayinuni o kuma a ye nɛmɛ a y'a fɔ cogo min a ye nɛmɛ bi quwwatin ni a fangaw ye a sew ma ko min na a y'o di aw ka se ko dɛmɛjira kɛ ajal bainakum wa bainahum radma mina tanganan do aw ni u ni ɲɔgɔn cɛ o do Yajuja Majuja kɔni o Zulukaranɛ nin fɔ a ka mara o yɔrɔ maaw ye Zulukaranɛ tun bɛ bɔ ka tɔgɔ di Yajuju ni Majuju tun bɛ bɔ u ka mara kɔnɔ ka na tiɲɛni kɛ ninnu ko Yajuju Majuju aw tulo b'o fɔ k'a la sisan nka kana ɲinɛ ala kɛra min ni kuranɛ jiginna ale kan a ko nin zula in aya 10 na aya 10 laban ni maa min y'o kala k'a durusi k'a faamu o bɛ kisi ka bɔ dajalu ka tɔɔrɔ ma donc o kɔrɔ dajalu kofɔlen don nin zula in fana kɔnɔ nka n'i ma kɛ maa kɛkun ye i bɛ tɛmɛ a kan ka d'a ka dakurunya dajalu mana nka dajalu ka fitinɛ min kofɔra i b'a dɔn k'a fɔ kabini ayaw daminɛ an tɛmɛn'o la ye
minnu ko dee be ala fɛ ka jema wele ka taa o dee batuli ma fa batuba ka taa boli yɛrɛ bɛ jo bɛ batuba ye diɲɛ kɔnɔ boli si mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ k'i batula ka matigi yesu aleluya bɔ n'ala kɛra ko kabini ala ye diɲɛ da kabini adama dara fo ka taa diɲɛ wuli dajal ka fitinɛ ɲɔnɔ tɛ yen o kuma fitinɛ min joko min ni a ɲɔnɔ tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fiyewu kabini adama dara o ye matigi yesu aleluya de ye o ye nabila isa minnu ko ala den do ka farajɛ wele k'a bato la ka taa farafin wele k'a n'a bato n'a batoba yɛrɛ bɛ ne ka ca ala ta dugukolo kan o ye jo kelen pewu ye o ye boli kelen pewu ye boli in yɛrɛ natɔ kɛ nka minnu y'a k'a ye olu nɔ don dɛ farakuru min n'o bɛ a ka bato farakuru de n'a yɛrɛ n ma kungobaga mun an ka makɔrɔbaw de taara jiri dɔ ta ka na n'o ye ka tɔgɔ dɔw la ale ka o fana isa fana mɔgɔw de y'a fɔ ko a ye ala ye a ba ye ala ye ka farafinw farajɛw bɛ wele ka na o batoli la o kuma kabini ala ye dugukolo la fitinɛ ma bonya ka tɛmɛ fitinɛ ma jo ma boti ka bato ka jo min ma o de ye kerecɛnw ka lahala in ye ala kira ko a y'o faamu a kɔnɔ kɛ o kuma wa y'a dɔn k'a fɔ o kuma na dajalu de y'o ye o kini bɛ ɲɛ tɛ yen ala ka kelemanja bi dɔnni ɲɛ min ye k'o cira o bolo pewu nka numa bɛ ɲɛ in ka de o kɔrɔ diɲɛ dɔnni diɲɛ faamuya diɲɛ keguya diɲɛ fanga ko ala bɛn'o dɔnni d'u ma o de ye dajalu ye kafiri ɲɛkelenw don u ka diinɛya b'a ye nka ɲɛ min ka di nin ye o dɔnni min bɛna d'u ma sa diɲɛ kɔnɔ yan o de y'u ka yajuju majujuya ye diɲɛ dɔnni bɛna d'u ma fɛn bɛɛ la ka tasuma karabaw ye ka dugukolo karabaw ye ka sankolo karabaw ye ka kɔgɔji karabaw ye o kuma ka baara caman bɛna kɛ tasuma na o kuma na o jamu dir'u ma dajalu kelen ninnu don kafiri ɲɛ kelen ninnu don nka jumu wɛrɛ minnu ma numa bɛ ɲɛ min n'o ye diɲɛ dɔnni ye o kuma na o mankutu wɛrɛ tila ka d'u ma n'o ye tasuma min karabalen n'u ka baara caman bɛna kɛ ni tasuma ye ka kulu bɔ a nuna pewu k'a dagiɲɛ k'a kɛ sira ye u b'o kɛ ni tasuma ye bolofɛn guribaw k'u boli kɔgɔji yɛrɛ jukɔrɔ ka taa a tɛ dugu ma a de tɛ sanfɛ nka a bɛ jukɔrɔ ka taa o bɛɛ bɛ kɛ ni tasuma ye nɛgɛgurimanbaw k'o ta k'o wuli sanfɛ a tɛ kɔgɔji ka a tɛ dugu ma a bɛ fiɲɛ kan ka taa o fana bɛ kɛ ni tasuma ye ni n'u bilala ɲɔgɔn na ayiwa i sigi u b'i ka dugu jeni tasuma ye k'a sɔrɔ i n'u cɛ ye tulo bayirika ye nin bɛɛ bɛ kɛ ni tasuma ye o physiquement bɔra a kan moralement ka adamadenw bila ɲɔgɔn na u ka fitinɛ wuli nafigiya ani namimaya o fana u ye bɛɛ dan o la fana olu maa kelenw de y'a bila ɲɔgɔn na ko u bɛna kɛ i n'a fɔ u b'a bɔ ɲɔgɔn na o tuma na olu ka maramafɛnw o kɔni bɛ ka feere a fila bɛɛ ma olu da bɛ ŋanaŋana k'u bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na u b'a ka jamana fana halaki o halaki cogo kelen la u ye sudan kɛ ten tɔgɔ ye di jamana tɔgɔ ye di a libi kɛra ten o fɛ tɔgɔ ye di dɔ kɔnna libi ɲɛ o sadam ta kɛra ten an ka afiriki jamana dɔ bɛ ta somali fana kɛra ten ala tuti sini fɛnw tun bɛ jamana min na nin Rwanda wala Rwanda Liberia a bɛɛ y'u ka baara ye u b'aw ka jamana de tila fila ye k'a fila bɛɛ bila ɲɔgɔn na u ka marafɛn bɛ feere a fila bɛɛ ma a bɛ tɔla min na a ka jamana ala b'a tila Sundata in kɛra k'an ka Ahmadiyya kamalen dɔ to yen Abubakari Cero anw ka Pakistan kibaruya mɛnne k'an sera ka taa o y'a sɔrɔ ale ye formation kɛ Gana ka ban ka na Côte d'Ivoire missionnaire la anw selen la a ko ale yɛrɛ bɛ taa koyi a wulila k'i sɛri
ale ni Isaka Sangare o ma wuli ɲɔgɔn fɛ nka bɛɛ ka dusu ta ka taa ale taara da Sudan taama in a ka gɛlɛn n'ala t'i nɔfɛ wa n'ala tɛ i ka ko yɛrɛ la ka ko kɛ i tɛ se koyi diɲɛ ka gɛlɛn o ma pati jango n'i kelen don n'a ma dɔn a bɛ se ka farifɔn di ɲɔgɔn ma cogo la a kelen pewu komi o y'a sɔrɔ faransɛ dɔnni b'a la angilɛ dɔnni b'a la a bɛ arabu kelen kelen fana fɛ donc a ye professeur d'anglais daminɛ Sudan ye ka muso furu ye ka denw sɔrɔ ye a ka arabukan kɔni o fana jɛra sa o nka Pakistan ma sɔrɔ bilen kɛlɛ in wulila k'a sɔrɔ ale taa mɛ walanda di Sudan fa dɔ fɛ yen o kuma na a tɛ ko ale la ka segin k'a bɛna a ka denbaya bɛ yɔrɔ min a ye san 10 de kɛ a n'a ka denbaya ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na ni telefɔni bɔra o tɛ ɲɔgɔn ye san 10 Abubakar Ciro ale tora ka leçon di yɔrɔ de la yen donc jamana tilala fila ye san 10 n'a ka denbaya tɛ ɲɔgɔn ye ni telefɔni tɛ abada jamana fɔra kuma ɲɔgɔn na parti ayi machine do machine fɛ yen parce que diya tɛ yen fɔlɔ donc fo ka taa san 10 dafa si kun tɛ se ka don si kan o san 10 de tɛmɛna sa ale ka sɔrɔ ka na a den n'a musow lajɛ Ahmadiyya a y'o o kalan kɛ o karamɔgɔya o dɔnni b'a la nka ne taara sɔrɔ sira fɛ a bɔra yan ka bɔ sunkalo ɲɛ a bɔra yan kɛ Mali la a nana a ka laɲini an yɛrɛw ye tournée dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi diinɛ baara in de b'a ni kan a kan ka dɛmɛ an b'a fɔ Korowari amiru ye ka i jija ka a dɛmɛ a hinɛ kan ka minɛ ka d'a kan a wulila Mahadi ka jamana in de kama ni fundɛli bɛɛ ye komi Ala ye anw da nɔgɔya an ye cogo min nka Ala t'a nɔgɔya bɛɛ ye n'a taara bala o la sira la a dɔnni de b'a la ka dɔnni wɛrɛ ɲini ka fara o kan ni lahala min y'a sɔrɔ nin sa a ka d'a ye a ka segin ka na faso la ni a denw n'a musow ye o tɛ se ka fɔ a k'a sɔrɔ i bɛna bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ ka denbaya ta n'o de ye a t'a fɛ ka to tunga fɛ bilen an m'a ɲini Korowari amiru fɛ n'o ye Pasha ye a ka nɔgɔya da d'a ma o la ka lɛtiri dɔ di kalifa ma a tɔgɔ la ka a taga bila Ahmadiyya baara kɔnɔ o de b'a ni ka min ka di maa ye o de bɛ ni ka dɛ dakuruya kelen na dɔ bilen tɔgɔ filanan min dira ma n'o ye Dajali ye tɔgɔ filanan min dira ma sula in kɔnɔ o ye Yajuju Majuju de ye wa aw ɲɛ b'a la u b'o de la diɲɛ kɔnɔ yan bi u b'o de la bi diɲɛ fa bɛɛ tasuma y'u fɛ a bɛɛ olu kelen ye i y'a se cogo cogo olu de b'a jukɔrɔ arabu yɛrɛ ka dɛsɛ pewu ka kɛ kulu kelen ye a bɛɛ olu ye ni ni da ka bɛ e kɔni min ni dara kan o b'i tunu Karabe kun jɔra Afiriki finmanw da kan a nafolo b'a bolo a ni b'a bolo wala ani kungo Karabe ka kɛ a dunubɔla ye a tun bɛ sɔn u y'o ye min kɛ ko cɛ an ka nin bɔ yen o da bɛ sɔn ka Afirika muruti an ma an bɛ cogo di bi wa u b'a kɛ cogo la k'a y'u su ka bila ɲɔgɔn na a tɛ bɔ a kalama k'a yɛrɛ mago sa Afiriki filɛ karifi t'ale nimisa la bi wa an ka maa duman caman kɛra t'o fɛ olu de tasuma dɔ maa ye u tila ka fɔ k'u b'a kɛ tan sisan u sɔrɔla Libi la o jangarabuya hakilila in ani o tasuma don hakilila wa o maa kelen de bɛna a fɔ a bɛ tasuma fa o de ye Yajuju Majuju ye ale de ye Yajuju ye ale ye tasuma don ye o n'a de Majuju ale yɛrɛ de b'a k'a bɛna tasuma fa o kuma nin waati min bɛ ka fɔ o y'a sɔrɔ Korosh ka mara kɔnɔ n'o ye Iran masakɛ dɔ ye a ka masaya bɛ taa nɔrɔ Irisi jamana dawolow la yɔrɔ min donc Irisiw de tun bɛ bɔ
kato na chenike aka marani wono bar Qazwin an jibal Caucase kulumi na fama Caucase ani kojibi na fama Qazwin olu flan ni nyonje temero de me ubido fe kulu bay ani koji temero porro de me ubido de fe kata Zulkarne kamara marakono otmana mana Zulkarne ka tama sere sa opmana mamnu ngumbe odo ya fay aywa ni maccugo nyini kaundeme ikado ya junu ma juju puma bina chene kangu alna ka alama ya naka masaya opmana afolla mina ko alay min gane ode hera ka bo abe ay alama ya dia ni alabi puma nyove o ka bo abe foy tubo khairu ode here jefe be banfo asorona dola be banfo fayununi ngonata ba ayne nebe bi kuwati nafay ajal bainakum bainahum radma opma mina dando ani uni nyonje wala mna ko wule anu ni nyonje atuni zubaral hadidi ay ne ko bo cheka kenyo ngaka nanuye dakuriyan ne bo e ko anga san dimsena mayra bo don ma ta do ne bo femi o de bi yele ka ken ne gay wasro ta tawbi ta ne ga san kondo wari korati de dugulo wa ne ko banga dugu jora anga nu mi o de se folo ka bo dugulo jora ka yele ka ken ne gay ne ga bo ko ni anga foi sisa anga foi era foi anya ndlo lu de la tlo na ka kina ko foi anyo kunda foi do donc mi saka bidi mi sata do ne ga bo fami ka so alba banga dugulo joro o kele to bu bo kele do bo ken ne gay abana ngaw ndesra kan ndlo lu la ka so kamen to mo na anga barka mi no mamul abo anga nubu be about dugulo joro ka yele ka ken ne gay kan ken ne gay ko opma kuzulu kadu ko opma ay ne go bo fara nyonga kana no hatta iza sawa baina sarafain opma tunamina ne go bo kekera nyonga sa opma katwari ko waji mi no Qazwini kata dawla kata fo kulina sa opma we ne go bo to nyonga fo ata adawlo flabe fa kala nfuku ako mana sisa ya fie akura ya tasma guda koro hatta iza jalahu nara fot mana mina atasma ya ka abekara tasma ya resa akura negen ngoni afana ble nasa iko tasma ya minya a able kala atuni ufriga alayhi qidra ayna ne denye sisa de yelele ango shuraka mana de jini on ne bo kele ka nyomino kera koko gwelani sa kai opma rishuka ma korom no ma chenke iram masaken no koroshe opmana uteseka ala ku tugudi famastaw an yadharuhu o wati ku yakun la fan kun la ku biseka koko nyele famastaw lahu naqba ka fanga toydi de yelele ko ni nege bo yele ko jono kele ka nyo mena ka suma o kemme nege guri meta ma ko fanga fana ma ko ya kundu lo do ko soko ko bido o do de ala ba ko defo o ma Zulkarne ko aka mara mo aywa aka la ni mini asbatle ni ya juju ma juju utese kanimpa o tse ka soko o ya juju ma juju anga rushu kama koro kundo to kama tarotala ukufo be hati ya ili ukufo Daniel fana ukufo George an Magog an Majuj
kafo maudo uka sigero beme mashak abe bibul konote nga masuku de photo do hein oye anglais gogen mago he anglais nye arab kado ko gogen mago ko ya anglais de o nga arab ka ana atoka ode no mashak oye masuku de photo ko kasigero e masuku meta orata de kono an maju ni blaga anglais ka fo god en magog o ya anglais kay donc abe seben goro kono ka goro olu de do on nuga dinga a dem flana to de nu dem flana o de to o tadde de to o tadde de to magog non adama de undo da ko yakle kuma bo de no fe adama de undo do aw ka soro bi ma se o kimi cheni ga masaka mu ala fle ko de baro bo qur'an kono masaka in zira ka fitne o do cheni mu ma ka moro kono no na cheni ga adama do o sira ko be naka ala maya ala noro ala famya mala ani adama do gaddeme o sira ko be no de o kama angwa mo ngop mana ni Zulkarnain min be ka fonni iram masake do na to korsh kafir masakunde ala ma de kuno ala pipma fe ayru o so misoro bible kele ngono ala ba faye afo mbey nyefe inida gogn ma jojuka ikatatula minum me mashko antobal afomati o ya ala ka dakure ka fo Zulkarnain aw mana ibado la ka fo ma nyimanguno ala pipma fe ono flade trakato asira ka kora ka alma ya anaka masaya o de yato asira ka yaju maju be odo ku ka cheni bali je kono odo atro je manya ila kan mo o mana ala ra ko sa hada rahmatun min rabbi ni yenda mama ka hine ibado ka fo alamado amma foi dame ka ta yerala ko mo saka wayr ko bla kono mi me angol la ka kena fo kafir masadu no donglu bida zulukare neni jenda zoye maza zulukare neni jenda zoye e ba ko alama mo ko jenda zoye e be ala donga tama ka no anga dongli mbajira ka folla ko dala do mo mi daw ka la jamani e ba do ka folla la ambe ka bla ro mo kunde de zulukare ne kunde gem ta gen kanu masado ay alama de kundu hukuma aka alama yayi aka bara ni bane aka dakuri fle hada rahmatun min rabbi ne ni misira kan min gaye ni yaju maju tisga dangara lable ikado o hine kabone dama ma yorola fa idha ja wadu rabbi bi nina aw nesi jome ko ni tisga foi kala ubunu joka flesa de chendo khalifatu masiya ja ko chendo anya bala odo fangatula don tula ko dalongo na tabe ko e monato e ko e nama mato e de aye mawde krengere kake koloshi baye o yoro dawo de ba soro jamana bi mo bo ka koloshi de koloshi de ba be mena hanna nana kabina bara doge koloshi de ba ko fokoy o gonte anamade na umena no yasro koloshi de ba warate nu kunana ake atoydi ndita ka boya mi nyesoro nga koloshi baw fana def mbey mana daguram ndaro ka Zulkarnain fa ko wa kana ismanlay fa iza ja wa'du rabbi nene daba maka wati fole sira jalahu dakka akoko koyin abo bele ko inna foynya yaju yan ma jujay ma badu la ka fo Zulkarnain
Allah subhanahu wa ta'ala kuna fani da maka bi ibe ka bara minge abise ke yajuja no majuja bali uka cennabi nga jelaba wati fangani donni ke ku yani je mara min mina du mone ala fe ika ko tise ku bede singa fo yana do cede fa iza ja wadu rabbi ala ile do to kuna fona min nemo yajuja no majuja kunga donni mina du mo fangam mina du mo mara la hala mina du mo je to jelaba wati ko indise ku bede ko inde fa yugulu fa iza ja wadu rabbi ala ko wati fo lesra ya lahu dakka wa kana rabbi wadu rabbi haka wala yomi vo nezul karne tigale do aka foita ati wili de odobina aka ko ende ka foike cedo musulman ba ko tarikhula no imam mahdi de nya ko tarikhula ko ko imbe ajenya no ga haka mino ani atwadi afere no ga haka be nimbe do ne do ako ko le nyira be yere halbi kokaji kazwin ani jibal kokas to kulu kokas ni nyonje halbi koko ime opmana yanno mi naroka watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din wa nufiqa fi suri fajama'nahum jama'a ako do pati ako amnu utode dobi ishuru doka ikobe koji atwadi jikuru bu ugoshi nyona tuko mikajirake ako odo amnu ublate ubo kanyona wandu fika fi suri odo buru fiedre fajamana hum jama amnu beke nyonga ako do yembe na kina fodugile dia ni nyini ni fanga ni to ni na ore betti kungolo la opma kelaw ni atwaydi nyon vawde ya muju badu fi badli karo ko koni o kusanga de wilisa fa jamana hum jona opma na jebbe be kina fodugule ko ala rabbi jebbe kay na fodugule odo yala nimi me ka fo qur'an kono bi afo nyeto la anga bina qur'an sura jigne nigina muhammad ka samwa kale sanga benani ani bidur ni ko amo de la nga flabi rishu be min bi ko waji do bi kenya biwa ko do bi rishi kenya bi ka do ko kulu do bu kenya wa watarakna ba'dahum yamuju fi ba'din komi mawju ko atwadi jikuli ako arabi abidangene mo ka fo mana uka atwadi jamana atwadi halaki chama boko ko jisrafe wambe ado chena beti ubi balay basro ikatu gulla minna kala atwadi kala batuna nyashiti buloble alay no vokam na mase sam wakale ani kebenan ni ko ayan jigine muhammadu ka an flow de la bi jamana mi ni ngero law do no irani bi atwa iran nga folo to ngunda iran odo yala iram siga irushu nyogono do tabiwa akadaj me kapsu to ko rushila bi otei sabala tsigu bala sabala la ko ji krebete mate gulemo ko kama zulkarnani ko iranga mo do wala ma atwale zulkarnani ko kadaga jamana tok deira to yela mo chama kara afo fars aku mo do ne ko ni baram ngabi ala barkala abi nafanye ngane ala ga wati fole sera ai koko ingo ko jingo kulingo o shitu ben fiu o do jmay amal mo o biye siga shitala no karabiye qur'an ne jigina change menga muhammadun ko mo horbe ko nata do ayde mo hor ko ale kande pala de kano alami ko latige bay latige masaka kuma ne be ko fay o wala tigam sa yeni la latige ko am la kono bi
ayne se boro tigade afma mohod ma foy fa ko be cenya la ka ci de afla be na kanaga ayo ma yamuju fi baja ayo fana laje won fu suri fi suri ka kamera fo je wuli me bebe ngana na je no fe hali ñoo voté blé ajabana nuna fuli gawaya de bi don wa ko fa bala de o kamo qur'an sura wala ko wa tara nasa sugara wa mahum bi sugara wala ki Allah da wala tari ko ibu ba fu shule do sabe adama de rabita adama de hali iri nyangu mo tufo o adama de no sira ko ay de ay olu fo gawaya de abit be nyona de wala aba jo nyona katama o de adama de ala ko kuma ko shume ko ma shude ga jeddamu men ni ga rendez-vous ni meta la nyeti la ala kala jababu no fe warna jaman jahannama yawmaidin lil kafirina ako do sa kuma janma bina da kenega kafiru ye aradan dangna mana dangna ma ko kore janma diyan walew olu de sagabli je kono janma bo sabu do la opmo sabu je kono koni je bi faw de la wode sagabli abaje wori bi ayoro fena kwa jamna diyan wala te abemi ayoro fena ka te magawa he kala no nyini ga ko mei yoro fo uya sagawli fa bela jelebe kuma minen go fe oye uga doni kaba ko ini misi adaman trombera ko ini mogo marali ni lahala min no ye nyela foga nyechiro kata akeka kina fo ala yira soro lay o mi nyew kan lahala bi soni je yira dara chugo mi amna somo o mi mbe o miri ala bi o kurabla me dono bulu nyew chiro no bi we je halaki mara fam feminu dila ka nyewa nyona weru tige maka na ko pou aya bana de o benye wa mo yoro la bi jeni nga dabo opma miriya lahla me kana jugoro e allazina kanat ayunuhum fi ghitain an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a lama min galado ni tatiga ka je fiu na fu mo garamo jel fulana sabana weru nyabala kama weru yalla beke opma a ko segi beturi mara fenna amina ko kecugo di ka a détruit wala maka annake cugo di an gono go amede aw ko dal mo satigo wa kono go naka dal be nguna sage aw mo ko kani wala ni wala ndade dira aw mo kiraw fa mena ala tade ko ya ala tade fanga ala tade doniye kana teme ko vete kanyina ala ko ngaw tundite ka ala ato ala mo ko mo mede fa nyechurule ala bi alazina kanat ayunuhum fi ghitain an zikri ala ko fo baw ala mo o yul ke gawo yani desede ba ala ge ne min de ko ala aw mo defo o wayru tame aka fanga tarani me wayru de seme sada abe to bi afana tala ba ala galena ma fe kundu do law ay naram de fasana ka saga dala la foytido inyama bina jo watimi dese kamo aha ebisro wa ni sadam ne kakina fo ma kale netawa afasiba allazina kafaru an yattakhizu ibadi min duni awliya hayna tadna jahannama lil kafirin nuzula afo ma kale nunete
akam ne ka jondo ta ko kala kerengere matige so aloluya ko nyamine tabulo yesa kata fene reblan nona kaba ka baro ke kata aw nyeti dagwa ko fe ka dawa o be se ka ke chodi aw se ka ne ga dambe to ko blane nona chodi ya minu fitrwane alala aw ne ka jondo ta ko blan nona chodi aywa o tara laba ay gena min labe ka bla yara nyate ne sa ajigero de kishbe mi kishto bo shite gena ble waye halakil dabo de na turane bulo ne ba fa kilingile angata nyana jaga aw tay ne ma dabo o tay jamana hakili dabo le ako to ni na tele afe ni na babu ma bo adafe o anga kashiam taw shudo ngana kra jamana ra ha nyobe dobe do shudo blede amaba anana ala ka bara tele amulo anama de musse bi murtina alama bitami ibina ngorode hal nunabbiukum bil akhsarina amala mamnunga kasara bululangulonya foyta mulo akrani misay mulo minu ndaga ju beta aw bolu dawa allazina dalla sa'yun fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum sunwa akol de mawye minu ngara jenunye dalla sa'yun fil hayati dunya ukamiriyan ukachernu katariya ani famuya bebe na je komo ala ko tala la hara ko tala don fe ndiro mo uya be ka je mara je na fulo je soro je dola obi soro chubi ni mede pave o ma je ne bulu ngoro bra je yere de tacho ya do ka fo matito ya o fanga tigi jojol debe o nyela jojol be no tuna ka kina fa make he aw fana tawatini dira mo o ya kina fo aw sira ala yamo ala ko mo ko be ramo la minu nga kasara ka jingo da bega ay hakli soro kan nege pa kan neke ka bolji jugoro kan ka tasma ke fe hakli kile mo seka takini be ka fo chena dal ma say kile be wudi akunu me ko so dere wa ka baraban ko do mani do la be me kunu wo watira ma nyaare kemo do akwa nga munda mo aru ko ne teyere ne de famya mina ko ne tey ka soro na ka ko na ya soro ko atore takien selete atore kuna ko ya era selete mo aka savam ba fe me no e nyanyini kakata abi aka fami ni abi na afode ka fo ne ma foi kala folo nyanyi kele me ka takuri abi tabawla ma foi kala folo kon ne ma foi kala mo nye découvrir li ma foi kala folo ne ya découvrir ngodo de ya bla ya découvrir nya e mora ka ngodo de ya bla mo sam ya bla e mo nyanyini tura fa yere ga defu ati kanyana ma ba minya blay ne ko yo toywa ko femme ala ko fokat an adamandini fo ne ga danvengele shite hanna be jera ka bo ko no tanyini ga ba adamandi aka hakiliti ga ko nanyini ga ba abi aka aba kanyana ma ba pe ne ga danvengele laki katse ga do aw fe ga ba kloblena ani klofina ayame ko adama do ye feej meññi ga ba o bebi o dama ngale bebi jirlawa baganawa mena nawa dugumena nawa tor lawa ala ka dama shite ka fo adama de ka hakli bi ko o ko na fe be do ga ba abada no kera ala sara loy da dara ga foila emo ala nyini kala fe de ya ka dama nyenyi ne fo ka tay nyechi amaba ala ko wa chira fu de e ko ne nyin na ko e be mi nyini o ne ga dama fe do de wera be kere mi matlo jang ga dawre tayre yeni gara bonatike ako wa nunu alla amerike wa arishi wa alma wa japan wa shinwa wa fen wa ikado ka fo fen gonne ala ko tiga mina kono akwa be talaba fu mulangulo mo ko ulaika allazina kafaru ayde odoke ko nganu yero nyin ngalo hakila ko on ya sabuna annahum yusuna so ko apu ya ko awon ka baranga ya be anyu wa bitru feno ko awta ndru mem ga fu ayero ka miriya awde daliga wa ay iyera dawa ay
ibe ka fem yini yo dai moda o singa do ka bo wadali masa be koi imi yera da kele ibe ka fem yini ga ni kunu mo kono era moda o nu me ka fu nu ga do ki farale o nu ka ko hey dali masa be dali ko si son des histoires o itandi ka do jurula sa son des histoires mama e matlawa ibn atlaga na nu ne no ya kana kala ni adam ne ulaika alladhina kafaru bi rabbihim ma minhum man yamliku rabbaka fanu de fitr walaya udaba maka kabakula fitr walaya ajmai fam yere keme ke boy ci wala ki ba ko nyanyini afara dal masabola ay e ko ay nge fen yere keme ke ba fuga e mako sa ni ajmai aki ka if kafira dal masala nga dal masaka nema ibo no kata ako kiyamado akan marabanu habidat abata rajila kadaka matru ala kuka au de ta daba yara kira chudi fala nukil lam yawmal qiyamati wazna kiyamado ni ro kleni shitu kadaka ku kiyama ku era teke bayna tam fe zoray yemude ka o rem te ka miri ala ere o yiga fe mi lay taraka to wa cheni ko fe ere chena amama ngani fe dali mata to dala ko anyeme imando fa do fe yendo fa do yaru ji sebenye ko nyes dalla o be fenio kanga blenyo nge ko ayde ere de ka haglen be zalika jazaohum jahannam koy ka do mo laba janame de usra de janame ma kafaru wa kafira ko mo wattakhazu ayati wa rusuli huzwa yaay o kada kane ala kadda kuryaw ananga ala kadda kuryaw fobaw anela ka tamashen nga kabako ani chidem huzwa uyul kem barabo yorode e ni min nisira obtiji ko ala desele do de bato ko ulu de ala ko nyolu ka pumade ima de semu wala o ko chidem ani chidem no fobaw ayolu ka kam barabo yoray anne ala kadda kuram molugulo ayo gafo ga tulungalay ko bi wakaba ko bala de yenu ngibara ba kadida che yerala be jamana nyele bannunde terchawni yahudiyaw komi chrétien osina ka bandamle ani domini le sugo dumini dongera min do église ra kono o kuma o jara ko jugo o kamo jema be taray ay ko ruhaniya futa la ko re fuito la to re kote o kono be to ay wonga ikado ka ko o kamo ni tara para jema na mashita église la kaba ko de hebi lodru église we mashi kaba ko do ngam veya fati abado kadaka uliya de kiseta jobalay uyeta foila mi nyere bajira ka bo etwari kisebe chrétien law nga ngulula kono bobo afa ngono be nga ka foko kata aparati ya no watiti na silamaya wati duru toni sebete gele nyew olu mo fana sana butenge doni tegere sa ka do ka bo ma ga jojo angwanda don tegere tino fana na onga butula dre no wati kono zira ni mi mata do kamo donc di jagama bita wala ma muso nyuma minu mi yele mana bito kamo onga ngala ko ni sarate de ko madina mi kise je kono donne do way muhammad tayni sallallahu alaihi wasallam nga fo benye ka shuka blale de la sa fo benye ka shuka blale de la wa mo de kono ni wala hala mini jebo kono mana silamo ka uchuro men nu joni koro chugo mebi o mana boli babe mini bi ya jon majuja ya to de o korole o de baro bako zulkarne ko temene do de ka baro be ka bo
yajuan ma juya kurami ni Zulkarnaini ko wala o bome de o ma foni ni Zulkarnaini warana o ko de kunu Zulkarnaini alle ke sabe yajuan ma juya ka toro bo marawka maradoka go ya soro ni maram mi daw bu dangaro dila ngabbi je yarato ko yajuja majuja dajalu ku kenda ki toro ala wenye bala o mana Zulkarnaini warati bolowa serenanya korle do ko sabe ino bla kana de ala ko mati chef la ke je bono ne bulu ne ma de se kuran la wala kurat la wala korole voye kuran danya ndagura kelena al muslim mawdu alayhi salam ani masi mawdu mahdi rajira ko ya kuma beya ko zulu kanni wara de ba ka ku fanye de kadaka yajuju majuju akan na ko rafura mi ma soro fanga mi malabi o te foyo koro kuranda do fanyina awwa amblo fanga ne watila yajuju ni majuju ko fam boy me jembe kabi ya rasulullah ay ko assalamu alayka ayuhan nabiyyu tahiya lawde fogoyi inya banaw way to bana wo banga de fabe mena ne du fe Zulkarnaini fotomi o juguya mo yere de hati Zulkarnaini temene yu ko fotomi o temene ko banga kannata ko kibaradi ay muhammadu yere won mede ga gafe kono wa torobe shuru me ka salama ka o sula yere andawra ku yere mi ngamo o fana bi dangene me adama de doni abi yawdaw ni chrétien ko ceni bami mina je kono nala ya ko fo ceni bafla aflana de ni tanzele plana moni da jalu kafir nyegle ngo fara chrétien de kodu kira fe na je kono be ko ala kelni ay lu ko ay ko de ma fe o ko de fana ba ko doy o make ala chorobani ala dinga ala kamali ani ala musoma oye kanye kile roy o de dajal roy o je don mina du mo ka faro kasa no bi do fara ko chenika anu ka yadan kaba o de to ala kira ko kini venyete dajalula ko no venyakadi on mo venyai o bina kodo mundu mo je kono yasa sura nyira kasro ko fo allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya je doni je nafa wode forade teriya tu tala de atwari badiya tala teriya tala nafa fil hayati dunya umogo tila obuga nafa de nofe uterti obuga nafa de nofe ubadendi obuga nafa de nofe ni kubi donu kan nafa che ubitunu wajebo damobi al-américain o a rusio a français o a allemand ni febe ngo c'est-à-dire te ka ba fodo are ka do ka a shori ka tan fa de ta konda be ka kai abe o ma korbo fiu wonu yayi ka fo tangani bayni ka kasara do ne yere ku koyi o ba to do ngi do foki boyi ka kina funyetila kada ko to fo ina fa ko ala sigaro de ga elena alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya o kasro muhammad sallallahu alaihi wasallam adama de ka here adama de nafa no fe ka here o silimo qur'ana mi wayna ko ngabe ni ki rafa ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kafiru bonya bela gelena ka chrétien bonya ka yahudi bonya ara ka nyama yakono do nga dinen ayo tede era min dale ka kan bonya mi amada ma to ala kira la fiu kenga minu nga juma ka to be ga ala yero ka sig nyayo madina wona to dama to ala fiu
aya anjo aka ke sinyoi akwa tanga dina weche ame dugu mingo no tanga ni okoni ambe kabara akana to mashiga shi jamba wala mabbe boru wakaru ga jamba kamar ne kula saya nyina maya alakara ye uklu magwen bela ala salama upme ni ka kina fo utambe kaba shuwe an boru ga jamba chama kuma na anga nun jugu mine halu ka shu amma alakara kula adama di shu de wasro dogo alakara wulla ka jo yahuda shu bitame ako e fami yahuda alakara ko adama de tawa adama de gashi do mato alakara fafe kirce ma sorala yahuda ma sorala nga olu minu ye fanga basro je kono bi abe nya shume ka islam america abe nya shume ka kaka nga kekwa ukakekwa bara ina chugula ukeke ko ube ka anyire ma shuka blanyona amfana todo wanda kele bulu to bi fo islama to ba ibita sura nyema fana minu to basro wo shibla me party kasro islamate nga silama to taledo ka silama do nyini ka obla pupa pola kasro alasle olude kala bolo ni jama mete do silama ko to be ka chew ka che kasro ni asinga se abel manu no anyiru bire dangu yoro dola ka anyira fa yoro dola kasro abe olu ka wala labani kama ngadda gura na matu fo jama mali ini bone sura sifara malde fara jihad sifara malde fara sura sifala malde fara auf mana jende tay kasaray malde tay kasaray sura suga marfo bomi otlub lengele numule jihadu ga marfo bomi otlub lengele obulu jende be ka fana marfa kiso maldeum bobe mi akasara be awni kidale beta adonat abbe oluye abbe uye o kamo ala kra ko dakru yakelena chewo chego kibi kwa dola force physique la gien kono adabitida ala kra ko ngara islamo ni akate da dugula ka ala deli no borala ikono kibi kigwani gien don de fanga da kibi nungala akibi yerafa kadaka fole nedu wa flekana kani sino jona fefe kibi ka fani ka kodo jira wi kote sodamu kun labena de foka arm lukran la kisigi wayu ga de mandi shuga blawla kataka arm lukran eto di détruit israeli okay al kono wa faka ngona tabe arm mayre gwanzala allabe mi ngumala arab jamana be shikunde sala wa ukalla mode ngu misranya no israeli uye dabalo tiyo kuraka na kele do jia ko ya buluda kani iran sugar blanyona sanse ko be ka nyoma kama bilion chama fanyona abe salama utlalo lalbi arma tombe umadal albi foka umada chenyira dila usura ka je wula kamo chogodola yaje wula kamo chogome uye ale de shu uye sodam shu kake kuetika kueti kunde ambe ko bagdad kam effectivement kuete jamana qur'ana kunde ambe ko fenga maradi abe ira ko maray e kufle kasra aru de jamana utlada donc katlaga ni shu ko vraiment ko no kueti kunde donc sara su blagata singa kenyo ngadra bana jaw ben na yoro nyini ira ke o kere yoro mi sodam yo ke
khalifatul masih rabi asra lebe amani khalifa la anguna na ko sadam ye ko juke akika sura su segi jona ako ngulo be atore angu birle do anya be kula de ni mo segi jona ko bira do khaliji kono wanu do no tibo de be do yoro de ni uma do yoro sura nu do no tibo mi de la kamo sura su wele iye mi voce do ko itiku ndambe ko kala mo ngana kirai kaba kana fu ibu kala ke wana toyi ni manga bamna ngai vamu wa minu ni america ambassadeur de tafu yi ma kala mo ale de shuki kake ngaw yoro be ko fekana kana ke de sodo ma khalifatul masira rabi famu amari khalifa nanna amaga pambe fo kele ga je shuku ko sura flega baga mo kele ere kata baga jamana do mo e misika ke jogori arabu arabu yala jobe nawa opma aya surasu blakana je ayna naka surasu yi inna lillahi wa inna ilaihi jamana rabbi mi ajabbe wolo kamo ka deshi parce armu mang mabulu ode o kanga cicho mi mo de no fe sabe olukal mulla modde ngoroye no israeli jamana manga sura mi se ko nyogoron dota programme de keni ngado silamo may khalifa mana ka dese katlaga fo hey yala silama jamano aw biso kaka sorosu blakana silama jamano do chili kamo ate miriwa abiso saudi abiso ma egypt biso siri biso ma iran bifo anemi sanze kenyo na balala we kelela o juga ban nyonje nga ira ne kira salama jamana kele mingo abara ne ko nga sura sutita salama jamana do kele kala fa ya fadu o ke ko de foko yi anna ka kodo mai kasro dine akida wala la oli ali takabla yoromi obi to asala kramo ulu ko ashadu anna ali uka selwele la uboko ashadu anna ali khalifatun wala khalifatun bila faslin ahmadu yo filifu yi nganu e nyuma minge o kana kanga ko o de tanga ma chama be ko gele wa fa singa do ko nyuma be daji ko ay ngenna o ma ya dama de yana ay nyuma minge o fo irani islam jamana kelim pewye mi ma so ka sara su blagana atwadi iraq de shilla khalifa ko bi fo ne ku yake mati jigila ere kada ka ese zenge nyona ka saudi anjigira ila misra anjigira ila mogo jigi bida aw minunga silamaya jamana kula ala kira bey a toyde obe makanye eto obe mado shuda me makanye alkaba be awbulo shuda ala kira shuda madina alkaba be awbulo makanye aw ni ala ce silama jamana do kaka sarasu bo kana kafiru debe ko goshi amma don zorala nga tare ko ya sebede jenno nani jeni mbey foga na temale be demona abe tloble nunyi ya juju ma juju ala kira boda be mi zulkarnaini mini a kofole de korole ngono ma fe ko depo yayi ema ya fara mahdi bin ad-dajjal fa zulkarnaini mi ngofora kabina silamo bod dajjal wala ma ya juju bolo force physique te kada ka lagra foka bola ukat dajjal ya yere upma kanga kartu ma fara mahdi bin odege ato no ye nabila isa nyana mabbe o kuram me kala a ko ma fara upma na kabina kura kari dos na kina fo nan na bina muruni jele taga madi kulla no barado e kamalo nga baradi ako tede ima ala ka ko na ya le soro ko ale de ba kale ka na soro fursu gi ba mi umar blala wala ma mi ali blala kar mo fo ko na bura ka netoy nere de ba kale ibadu la fangate ako wa ko dondo de noro do de do ako jomme ka ba ka do je ko ka tame jobe ga nabila isa do wana gulam ahmad nana kana jobai ka karli dallu de islamo wanda be ka so le faraje be ka so farafin be ka so
wa isa sara isa ɲanama tɛ yen isa kaburu filɛ karisa la a bɛ kashmir jamana na kashmir jamana n'a fɔ ma dugu min n'a fɔ ma sarinagar quartier n'a fɔ ma khaniyar kaburu min bɛ yen n'a a bɛ kɔrɔni tile bi yahudiya ka su de bi dote kɔrɔni tile bi a ye taa la isa kaburu don ala y'o fɔ ne ɲɛna chrétien a bɛ ka cɛ min fɔ k'a bɛ jigin nkalon don dɛ an m'a ye san caman kɛ ma jigin wa a tɛ jigin koyi ka d'a kan su dalen don a tɛ isa ma yɛlɛ dajalu kun ye labɛn fɔlɔ min kɛ k'a fɔ o bɛ taa église jɔ Makan alikaba kɛrɛfɛ o bɔr'u kɔnɔ nin dakɔrɔ in de sɛbɛn Mamadu ŋunana ka nin fɔ min kɛ u ko nin cɛnin ko cogo di silama tɔw k'a bɛ sɛbɛn k'a bɛ jigin n'o bɛ ka ŋɛnɛ ni kuma kuratigi in bɔra min ko isa sara wa ko kaburu u y'u kɔfilɛ o la Makan bɔr'u kɔnɔ u ma a tɔgɔ ye ɲɛma yɛlɛma ka taa Makan fa fɛ bilen cɛnin ka kuma an b'o bɔ diɲɛ kɔnɔ cogo di hali bi u bɛ kɔfilɛ la nka u kɔ karila ka ban o tuma isa sara k'a si don san hakɛ min Mahdi ka sɔrɔ k'o walawala ala kɛra ka dakurunya na san 120 u kɛlen ka tɔɔrɔ in guana ala y'a bɔ u bolo k'a kisi a n'a ka kalandenw ye hijira kɛ ka taa kashmir jamana na a n'a ba a ba tora sira fɛ ba banna bolo sira fɛ o yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko mari neji bɛ jigin kosɛbɛ dugu in tɔgɔ ye mari a yɛrɛ sɔrɔla ka se kashmir jamana ka taa sigi yen tɔgɔ min b'a la o ye Joseph a tulo b'a la kɛ yarɔ jamanaw ka tɔgɔ wele cogo bi ɲɔgɔn fili tɔgɔ ma nka i bɛ sɔmi jale de fɔtɔ don nka n'i ma tasi kosɛbɛ i ti bɔ n'a dɔw ye dɛ larabu ko Sayyidina Aliyun anw bamananw ko ba Sinali Sinali de o de ye Sayyidina Ali fɔtɔ ta Sinali kɔni e ni ala cɛ e k'an gara k'i cogo filɛ bɛn wani bɛ cogo ti bɔ n'a ye koyi Sayyidina Aliyun anw fɛ o de ye Sinali ye ta ka sin ka dɔw tigɛ ka bɔ a la k'a k'an da ye piyan wa ale kelen de don donc Jésus o tɛ Dramane de Binafo ne Abdurrahman ibn Auf Abdurrahman ibn Auf Abdurrahman min fa ye Auf ye an bɛ se k'o tɛ k'o kɛ Binafo mɔgɔw ka tɔgɔ wele cogo o kɛra cogo o cogo Isa tɔgɔ in ma se ka bɔ a la yen Joseph de fana b'a la yen ɲininkaliw kɛra o kuma na yan ka dɔw ko yan ka tɛ k'a bɔra Sham jamana fan fɛ a bɛ mɔgɔ wele ka na Ala ma a y'a sɔrɔ silamɛya ma na Mahdi a fɔ cogo o cogo selikɛlaw taara bɛ se ka sɔn a ma chrétien ko o kuma na maa min kan ka kɛlɛ an fɛ diɲɛ kɔnɔ k'u bɔ yen pewu o ye ninnu de ye an ka Makan église jɔ ko to yen o ko tɛ nin bɛ diɲɛ église tɔw ci yɛrɛ donc chrétien ɲɛ ka bɔ Makan na ko église ma jɔ a sababu de ye nin ye non Zulkarnaini min ko fɔra k'a bɛ na silamɛw kisi ka bɔ Yajuju Majuju ka tɔgɔ di fanga laban min sɔrɔ diɲɛ laban la ka na silamɛw kisi ka bɔ u ma o Yajuju a tɔgɔ di o Zulkarnaini ye Imam Mahdi de ye a ye kuma daminɛ tan de chrétienw ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka mɔgɔw wuli ka bɔ fɔ Londres ka taa su in lajɛ ka taa u ka appareils d'a kan k'a san hakɛw ɲini a taara bɛɛ kelen bɔ ka na conférence kɛ Londres a don Dr Philippe ale de tun ye conférence in organisé baa ye 1974 hakili la ka na a kuma sigi yɛrɛ kaburu min bɛ Kashmir Jésus kaburu don a tɛ sanfɛ k'o kɛ conférence titre ye e bɛ yɔrɔ min na i fa chrétien i ba chrétien a tɔgɔ ye di goudron chrétien sankolo chrétien dugukolo chrétien i ka dumuni chrétien nka a jafara kan kɛ o kama kabini conférence daminɛ den dɔ a tɔgɔ wele a ko ha
ere chrétien ku bina temu ngene itaro ka fo abina dangari islam chrétien la wa akulla na manga segsel damne amago te qur'an na amago te chrétien la ala atwa chemi mina buanga segsel kono amodeta no kala islamata o islamata ngawndo mo islamaka ango che anyi fem segsel no kabru me kashmir je kabru ay deni jabiti no we segsel chama keke kana beke qur'an tay jongwala chema yele de adame kashmir go kibara sugu yawo ti ceri jiye kono koy a cerba gini o yolu weru de o pa saw fa mo ceru ya be datugo ngona tabe cent ga datugo ala fe dagu yakle na da jalu bere from indaraku zulkarnaini kuray ve no ye imam hadi o de ni imam hadi fana zulkarnaini ye wa karneni ko de bien fla karne ko sange ma fla faka soro ye sanjama soro sangema fla iwola sangema kono e binani soro la mi wana jora kay sangema mi namena nakito ifana binani soro la no absega femo chena ye sangema fla chedo e ko nyene ke sangema fla be kono o ma madi wala hijra sawakle ani ke ba saba aswala ani kema fulani biduru ashibi tase sa biduru yaro asro do imbana sawo ala na sangeme flat keme nani na keme so ni onge keme na keme sa na o ba ba do keme na ka de shokun kata samwani yul soro kono katro ka fatu op male fana zulkarnaini do de bien fla aka noro flatiki aka bien flatiki afana nabla isaka lahalayo alayo doni damo chrétien dine wara min de islamay ko goshini dallo foka yere magaya ko bien diramo o kenamo bien islamo fana ye fili minge dine kono ka muhammad kan noro taka o fana frake o bien fana diramo o kuma bien flat tigidu zulkarnaini imam hadi ni wala muhammad zulkarnaini do de dine konna bana me o furakeli o noro diramo dine ko kana bana mu ma ku bana dine ko wala ma fanga ma ka bana dine gore ma ka bana dangar dine na olu fana kanga men deru me wuru ka dine o kono ko fana doni damo zulkarnaini opmana bi dine tita fe minu ngosani muhammad lako kanga wuli kujo kale ka wala no mene aye o didili minu nge no ye yiramno ni jatwale nafla suni ka wuli ka kina fo ataje duma ngono ka wuli ka burushiko no mene kata tlitan duru kalo nge ka kina fo mustak o na nyona minu no kanga kenyo na sa opmana o de nege bode kele saka de ko la opmana ko ji yele opma shetana re bai ka fo ni manu chena he eko sabo to mene ko nu nyono na me fɔlɔfɔlɔ zulkarnaini ka kogo o bi kɔrɔ nka ma madi ka wala nadine minnu amanamakɛ n'o taara ka ban kɔrɔ t'o la koyi setana b'a da wasa de a tɛ se k'o ko a tɛ se ka pɔtɔ o kuma dakuruya kelen na zulkarnaini kofɔtɔ a ye baara min kɛ ka kɔrɔ k'a ka mara tanga o ye fisigima ye nka a y'a kɛ ni ala dɔnni de ye ni ala maya ni ala nɔrɔ kun tɛ a kun tɛ se o kuma bi ta zulkarnaini a fana ye dajali kɔ ka yajuja majɔ kɔ ka tila ka kankari da silamɛw ye a b'a fɔ k'a b'u kunbɛn ni fanga min ye ala kɛra o kankari da kɔ wa n bɛ segin a kan n'a ko a b'a kɔ a daw la a b'a yɛrɛ fa a kelen da tɛ ala ye ninnu kofɔ a bɛ d'u ma de n'a y'a kɔ a daw la a b'a yɛrɛ halaki wa ala mago t'a la yɛrɛ cɛkɔrɔba y'a kankari da a b'a te turu dugu la de masa min y'a d'u ma o b'u halaki walama o bɛ bɔ da d'a ma nka k'a b'a ka denmisɛn n'a ka funankɛya n'a ka fɛngɛ jira ninnu na k'a b'a yɛrɛ fa a tɛ se
ahmad yaw wada ko ya flagoy suratul kafi mi kibara min din ay kibara min din kam ni ka sawa kala ni kam nani en nedo wa bla ko no bi muhammadu rasulullah innal ladzina amanu ma minu zannulu liman yanaka wala ñu nga kenat lahum jannatul firdausi nuzula o manay kado ka fo jeni atasma mani minu nye wala nay ndasa ka barako ka ikado amma gotugo to no leni ayo kala ka baraka ala kala ladil kawni mama daga daga nunga ibisingo yere wusingo yere ala jina firdausi kono kasoro je kala le do kada ka ulu nyebe kolo amna tatu mo ulu nyebo la kama o kuma dusu suma me ko mo jarna mode ngemi ngol lamer ke beta receive beta no c'est-à-dire ngota eta cheme wala idigira men hunde ka alama ko famuna kada ko digida me alaka khalidina fiha guduma kono la yabghuna anha wala waka foku bi fal wara nyine e mi fal ka bo nemana ka tami ayde o kama je de nunu ad-dajjalu yaju maju yannu imay ala rabi ko kekenega kasingu shute ka je laje ka religieux laje ka papu laje ka saudiya fengole ka misra don ba baw laje ka iraki taw laje ka siri taw laje kanaje de anyebe de chemi me ko tahir ahmad masrur ahmad yo ka nyamani ne chena ka kutabo aba ubego muhammad rasulullah sa abe mo la ko yinga awlu ko ko nyama jome keletei nyonentei wo ko organization fe mi ke ama fami sesel ke blakata ka surasu blakata ni keleka kulsu bita ka dese jaramu taraga dese hal ma fla masol ke ka sura amun ye kana eret kuye nanga manga nyola jeraw ke mabe lobu talibi ci mo ni nyo jaga nyo zo ko anyuru l'amérique ni angleterre fengla opma manu mu de gugulo opma je yere dahani abenyo yakanga ay masrur ahmad to wele kananga maison blanche kono de e de fuku ko gawa mosaba ka girawla aywa hakli min drama akake ko munaye tohira ahmad wele masrur ahmad wele munaye ahmad ko nyama wele doni bo kele nawa kele o kele ko muhammad rasulullah ya fila jamana rabu gula jamana tubulo wa kon mara jamana nga kaw jamana o kuma marabe jamana mun mun don ba baw be al ka ba rabe na nyono muna mo lu wele o ma nyabe ko la de kala ban jadi donala kiyamatu da be nan no fe aw kun dara matru wel am le ka ta kamela jom dalam no mezo blaji kore minu nyeyele me kwa o ko te madi bora shamina o te blayu bulu de Pakistan blind old bulu India lu te blind de so je don do de blind donc lu de kanga do rena ngolu de kono gone tara masru amada khalfano ke kanyi nga kuma je daha anga mungede na je daha na binyo yaram se gabe ima ala uchi zulkarne ni ga chemo wani salama urut de sara ko kula obu yeshi amada de makoy onge wa na gwana na bi kan ba fedre atoydi bogar kulubale minga frobi firi bo ko ya drum ko ne tan ne bo taranga drum ko ini ka drum ko ko ale pe bo akedo wata karra do wahabia minga wahabia ga fo mo wata karra afatra amamere kene to ya de shu kuye ama fatu de barbe yo ne na be nyondo agwanu dala utara nga missionnaire de da kongo shufe bar kulwal goni ko choko akomandanye ko nga nunga fenge me kan gono gwa ay bo kana ne me de yae arab to ka borobo fana onge chende kapsaw angon ke me kanyo mo nyono foko de na gona muno tina ba fe wadine yoro obwake koni ngara bwake
k'a sɔrɔ Idris Chero bɛ yen wa diinɛ walawalali ka fɔ ka adamaden da wa i y'o yɔrɔ yɔrɔ a tigilama ye Zulkarnaani ka fɛn dɔ de ta ka sɛbɛn Mahdi ka fɛn dɔ ta ko o fɔ i komi a yɛrɛ don Al-Ustaz Sidiki Jallo a tulo banna a b'an ka dakuruɲɛw mɛn ale yɛrɛ bi hawala tɔgɔ ye di makariju caman ci an ka baaraw kɔnɔna na n'a ye dakuruɲɛ minɛ a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in bi Ustaz dɛmɛ i b'a ye a bɛ se ka o bila ka n'a yɛrɛ ye Sidiki Jallo kɔni a terikɛ dɔ bɛ yen ko Abdulwahab wahabiyaw buwakɛ wahabiyaw la a ɲɔgɔnna tafsiri kɛlɛ kun tɛ yen wa hali bi o sanga b'a la Abdulwahab cɛ ko cɛ dɔnni a ka tafsiri ko an m'a dɔn dɔnni in bɔra min an bɛ kalan kɛ Saudiya la ala ka turu nkɔrɔ don tafsiri kɛbiri min ni ne bɛ ka fɛn ko la ye transmission na ka t'o bɛɛ san ka kuro ka so kɔnɔ ye nka n'ale bɛ tafsiri kɛ a t'a fɔ ko ne bɛ ka musulmaw ale musulmaw tɔgɔ fɔ cogo di o tɔgɔ ye se ka fɔ wa ale kɔni b'a bɛɛ fɔ n'a yɛrɛ ka dɔnni ye a fana ka tɔgɔ a bɛ kɛ cogo di a bɛ laban cɛ in de la o dusukun bɛ cɛ fɛ o nka mɛna nkalon kan i bɛ t'o biri bara bi da fɔ ala bɛ t'i ta a tɔgɔ saya bɛ t'i ta o ko o y'a sɔrɔ i dusukun bɛ cɛ nɔfɛ o kama ala ko jahadu bɛ wasa kana ta anfusuhum قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي afɔ hey hanna y'a sɔrɔ ko kɔgɔji min ni an ɲɛ b'o la dɛ o ka kɛ dabaji ye ne daba ma ka dakuruɲɛw sɛbɛnni kama lanafida albaharu kɔgɔji a dabaji na ban kabla an tarfada kalimatu rabbi yanni daba ma ka dakuruɲɛw ka ban walaw jina bi mislihi madada hali kɔgɔji min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'an nana n'o ɲɔgɔnna wɛrɛw ye kɔgɔji joli bɛ diɲɛ kɔnɔ kɔgɔjiw ka ca dɛ ko n'o bɛɛ kɛra daba ye ka tila ka na n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ye ala ka dakuruɲɛw sɛbɛnni kama ko ala ka dakuruɲɛw ti ban kɔgɔji bi ja de ala ka dakuruɲɛw ti ban o n'a tɛmɛ dɔw ko ala ka kumaɲɔgɔnya banna ka ban ala yɛrɛ filɛ ka nin fɔ nin ye o kɔrɔ ye k'a fɔ kira ko banna kira tɛna bilen kira ko ɲɛ nkalon ye olu jaabitɔ fana don ani maa minnu ko a tɔgɔ di kira ko banna fana nin bɛɛ jaabitɔ don fo ka taa dugukolo min ala ka dakuruɲɛ ti ban kɔgɔji bi ban de ala ka dakuruɲɛ ti ban e ko ala kumaɲɔgɔnya banna i n'ala cɛ wa a yɛrɛ filɛ k'i dɛ sini ahmadiyya bɛ taa ka ahmadiyya to cogo di e min ko kira ko banna ala ka kumaɲɔgɔnya banna yurula filɛ ka i gosiya kun n'a y'a sɔrɔ anw tɛna k'a diyagoya dɔn a la sa fɔ ko ahmadiyyaw ka ko daminɛ nka ala yɛrɛ na kuma laban sula in laban ka tila k'o kɛ qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahun wahidun annama ilahukum ilahun wahid qul ko singa ɲɛfɔ ye dɛ ka da kan ka ko san 1000 ni kan go nataw bɛɛ dada kɛnɛ ka taa ka wala ko kuma na a kana ka kono ko ne muhammad ye ngala ye ko ye wala man ye meleke kai de ina ma ana basharu mislu ne adama de ne aw nyona de ne ta ngala ka kuma nyonya o de na nimbe ala ka kuma nyonya te fa fu de ko ne monen muhammad ne aw ni nyonje do me abena ne kuma ko ni ngaba ko kala nga ka ye a ko fa wara ka ko san 1000 ni wala atwadi o ko fle kana ye kuma atwadi a fora chugumi muhammad o kuma yeje ne afo kuli ina mana basharu enne ranyona adamade ndodi nga wahyu mi bo masanga la tafe kana ne fafe de o de bi adamade bla kani daga bana ko ke kadaga latika masade pe mane muhammadu fe ilahun wahidu ko ala kele ndido flata fiu ko man kana yarju lika rabbi o mami no jigida me adda atwade adaba ala o pembe yoyani ka falyamal amalan salihan nena ne wala namnu yesa akwa ko onyumo ngesa ako wala nyumo nge wala yushriku bi ibadati rabbih ahada akana ala foi kenye no keraku o puma wahyu no jibi ni muhammadu ka ko wa atigende koy wala tariyan hanni makane muhammadu she ina iyera bo ala sita mamina ko munaka muhammadu de ngala mamina munay maki yere jame baw o suratul kafi taral labanta amina fo eri bana fo ka ban fo ka tila ka ban
nga biga chodi ato kundura ni wala na inde opma anyi ajaku yaka ode fori sungolo to fana man jable le dama do sone ami miri ko de sungolo do tafsir watu kuzira nyama sara me misiri kono e jere beta de a koni be bulole o bitinga ta temete ibi to le ganyana ma biba ko ba ko kala kana sungolo wore kasoro era ko to ma bani kono on sone a tafsir ko dabi jigi minu yo ko watu che kulangolo na mona si ga dolame ni bara wara to bi misate kana si kuranere anni tado o baraji bade nga jeke me ka mala sa cugudi tugumi ala awro ahmad yaw e ambe ka mala me radio fe e abe youtube ka e abe katabuka oni na ni si go baraji kele nyawa to aba fo kala ka sorofu ala sorofu subhanallah ayo boy ala sorofu na ko bana ka bina denga do fenetrini do fe ala sono no mara mo fiu dono bonu ka dono bay tu yet quran tafsir yola mi yerba ka tafsiru ka be dono ka tamaka ngay bisu nongole soro khalfa ka bisri kono nasira sura laba nu yerba khalfa rabbi soro kana ida do lassa nga be baraji ni ngongwara jobe television be youtube facebook be ala ko olna baraji sebeje amade o menaw yende mena awde ndene ma wara ni ipayira kuna bitaro jo ukma alhamdulillah ami ture kafo no ala san ture allega sobe ka resbise ndamo santan se ngofe santan zogi tetati na kasola doni akafiri foni akovocation chama yedrama werite polisote nama welemina o santan se ki prepare ko be ala naminga sobe ka ngar sibisro o de ko ala san ture kama ko do de senango yangi ko baga mali kono de ayande me ture o ture la kani do honay awati asra be president la tumaninga fanga wati ale ame kamara sibisro ko c'est pas vrai mali pays lay ko se ka jodi akorom so de Umar Cissé o chani fi mani fana be jwale la parti dugu mena andinya de doge na ibala ko mena wa parti o benga ala sani ne o de afoyi asano ko c'est pas vrai ako chando de ako do shila be kana o tumse ka chodi ture atari no do ala aya soro parti jaka guri ala gla ko mitemena abora ko ka jugoro ja saudia se damaka omen me ministère la section religieux cho olube million de la saudia la kadu ni san wat ni garba ko ko ahmadu no la ko rade saudia million bla kana wat law nyonje o ko nyan se dak kasoro ala mo wulire ja olu dello la ka ba ala san bina kibina sharia ta kibo fe utara nyafa ala san ko awo kulbalke horeya ka gole ni nguma ka fe ndamo ngam na ka ba na be tuma be sari honda ka gole ni nguma damo de jaga fe ngagule adana diga soroka atwade aka kulisi jira siri saka jalawara do la ka siri chai amin nga chori anana chuko bare jete shiji doni abuga doni shiraduna ku kenyonga kasaka fawu aka biro kono ka fe kana dumo no ayara tikuru lagere de minna alla berani ze seke chu kana yala ne ala tan bodi no ay baraka de woro bon mela aso warto mulo ke ne woro be kana ka udushi labbe ka bampeu kasroga a déposer lamne donc akanga to me administrateur nga bitigira berula na bora akanga ta ala sane ni da sare karsanga dossier de vita ni a rejeté il faut na fembe ya ve nasra présidence la magoshi moro présidence la yo ko inde krata ko akira me nyona desa bonga du ko me ya ve iba to nga dossier ka to me hectare finga nonga mini haga ni mo ala warje ta nyino ataka be warbo
wala cɛ ka dugukolo de ta a dɔw ta bɛ kɛ cɛ dɔw kɔni tɛ cɛw olu bɛ sɔrɔ dulɔmi yɔrɔ de la donc Umar Sise bi labɛn su 3 heures ɲɔrɔ in na karisa kan ka sɔrɔ yen enveloppe nin filɛ taa baari ne ka taa d'a ma e b'i mago don ne fɛ e bɛ taa baari la wa taa d'a ma dɛ k'o tɛmɛna dɛ o ndigiɲɛ in fana b'a fɔ su 3 heures a b'o kɔnɔ ka taa o di Tureke ka nin minɛ donc dossier sera yen a bɛ tɛmɛ a tɛ lajɛ bilen u ye baara in ne kɛ tan ka taa a bɛ siɲɛ a n'a a dɔgɔ dɔ bɛ ko Ali Ture Ali Ture don o fana kun y'a bololikɛbaa dɔ ye fo ka taa se siyɛntiri yɛrɛ la sa a sera siyɛntiri la Saudiya ambasadɛri Alasani wele ko n ka buri dɛ ko Alasani welelen o Saudiya ambassade la Alasani de y'a dɔn dossier filɛ siyɛntiri la a kan ka signé gouverneur fɛ Alasani de wele mɛ Saudiya ambasadɛri la a Saudiya ambassade la n'a taara yen cɛw mɔ dɔw bɛ yen u bɛ giriya koyi hali ni i m'a minɛ i hakilila bɛ sɔn ka yɛlɛma koyi Alasani ye miiri o de la ka hɔrɔnya lajɛ tile 3 a ma sɔn ka taa wele lajɛ o tile 3 kɔnɔna na an ka siyɛntiri kɛra Kamalenkɔrɔ siyɛntiri kɛra ka ban k'ale bɛ taa wele lajɛ ayi ko wele tɛ yen bilen o kuma k'a bloqué ni nafolo de a ka siyɛntiri in bɔ yen i Ture sinankunya ye fɛnba ɲɛ Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ ko wari tɛ Umaru bolo a b'a bɔ min Kulubalikɛ a tɛ ɲɛ ten an ye Keita ta baro b'o don Keita Surumani Buya kɛ an y'o baro bɔ o ta kɛra o y'a sɔrɔ i se ma sɔrɔ o kuma Alasani de nana ni Ala ye Alasani su ka bila nin na san 18 kɔfɛ 2005 an ka retraite sɔrɔ la 2005 k'a sɔrɔ an donna 2017 97 san 18 o kuma Alasani an b'i fo i ka Umar Sise fana a bɛ fo a tɔgɔ de ndigiɲɛ don a tɛ fara ko la a ye dɔ kɛ dɛ dɔw ka laɲini ye ni ko dɔ kɛra dɔw bolo ko a ka ɲuman man ka fɔ bilen la o bɛna fɔ anw 3 ye taali min kɛ u y'a journal dɔ sɛbɛn arabukan la ka na anw 2 photo kɛ yen k'aw dɔrɔn tigɛ o tigɛ kun n'a ko a ye Ala ya kira o b'a mɔ kɛ nka n ye taama min kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɔ kun a la a tɛ se ka k'a kɔ anw de tun do wo nka e nɔ ɲuman min wele a yɛrɛ ni k'a yɛrɛ Mahdi walima a yɛrɛ Isa ye o kama o sina k'ale tigɛ o kɛ kun anw n'ale de ma taa wa an taara fɔ k'an segin o fɛn kɛra an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko suganiw bɛ sin ka ko adamaden ka ko cɛ o tɛ kɛ o dɔw b'a fɔ ko munna Buya Keita ye bandi ye nka Buya Keita ka bandiya a kelen kun dɛ ale tuma ni Ture de tun b'a la o sɛbɛn kun bɛ nin bolo Mali kɔnɔ abada a tɛ se ka sɔrɔ privé fɛ Buya Keita kɔni a kɔnɔ a kun tɛ kɛɲɛ koyi la a ye min kɛ o kɔrɔ k'anw kɔnɔ o fɔ de ya a n'a ka bandiya nin a tun bɛ fɛn min na ani tuma ni Ture de kun don tɔgɔ kun tɛ se ka d'a kan o nka a ye nafaba ɲɛ anw ye hali y'a to an ka jalisa kɛ kɛra 2004 récépissé sɔrɔla 2005 2004 an ye jalisa kɛ ka Mali fa bɛɛ wuli juguyaba yɛrɛ ka daminɛ o kɛra o de la ye nazi ka ninnu filɛ o bɛna minɛ sisan o kuma radio islamique ani radio dɔn tɔgɔ ye di Dame k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u ye san 1 de kɛ ni nin y'a bila nin b'a ta o bɛ ka Ahmadiya dɛsi ka d'a kan munna jalisaba in kɛra 2004 jɔnni y'o sababuya Buya Keita o kuma anw di maa ka ɲuman to a ye juguman min kɛ o b'a n'a la cɛ nka a ye ɲuman min kɛ k'e b'o dogo o tɛ foyi ɲɛ jɛn de kiti juguman dɔ kɛ k'a sɔrɔ Ala ko a ye mɔgɔw ka ɲuman wɛrɛw de fɔ nka e ko dɔ ka ɲuman ko ka juguman bɛ datugu ne tɛ se o la Ala t'o kɛ Ala m'o kɛ Mahdi yɛrɛ m'o kɛ o kuma Ala ye ninnu latigɛ u ka nin ne kɛ Ahmadiya ye ni tariku bɛ sɛbɛn a tɛ se ka sɛbɛn u tɔgɔ kɔ an n'o y'a sɔrɔ dɔ ye kojugu dɔ kɛ a tɛ se ka sɛbɛn u tɔgɔ kɔ a dɔrɔn filɛ bi a ka foyi tɛ ka n'a bɔra an b'a fɔ Umaru terikɛ o an terikɛ de tɛ i ni maa min ye nin taama su kɛ ɲɔgɔn fɛ a sen la kaso marifa e n'a la cɛ
kanu mi do ino cewa biga bado ni nyon jawa nga anya do ay srabla andu grande fede nga ka kena boko ay mi nga wera make fiew la a fo de wala ya de mala ko jara ko mi ala e dro ko akrab li ko juwa ma ke ni ma ce to kana fo kibi aka juma do dugo ni o ke o mande ala e ko fo beni juwan mane cew to baliwo ngalla dilata of mami do ke ya rabbi ala ka jamana ngishi ala ka jamana ndanga dahan beni kele nyami ni ambe bo no fe ya rabbi ala kana no jamana mingodo malni burkina o le tagajugo bi wonta mena afrique be wonda burgura bo to ngala ki ko mi malta to mon do luta kasoro ambe bala bi cena bu jo fere bu jo fe jamana in flying woni cena anya gwane do bi nganya sama bay ala ya rabbi ala kanya sama assalamu alaikum warahmatullah es gair be bli 30 minutes 30 minutes la dia o kon bana ni makale dira do bana alhamdulillah me makile nyona nyini dokon biya lembena abafe ku singota chala anu tamata ko ala abedo ani ga sake mi ada mi dana le tu maleta le te assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah abule ka bomi angel kare mo kuli malde wasa to kala de kuchala bismillah wasaso wasa to kala ne anga kuli ba kele ngele bela jala ta tafsir la me alhamdulillah inshallah asla ga dani la me anabi alhamdulillah ame jamati wa hamadiya de kai ame nyamo ba ko sufa ba kan ba yo ani uta sai traveling alhamdulillah to kata se alfitin jagte ma ani usman sangare alhamdulillah inshallah amo ko ka kila ka fitala nyamo ko ya inshallah wala ajna sama ga amisa ka o tinyo umar muazu kuluballa ay ba tilawati bana jina ko to jabi anya famu bayatin ubeni ani bayatin ridwani an bayatin sai ammi magobola halla masra binafsa ga jabi kili kuma ko wati korola inshallah amma ira ko da wali ma do awani la men kala oni jaranye alaga change la mela jele amin wasatu kala nelo kare mukilibali jazakumullah kulubali wasato kala ne masha Allah kulubali kami wasato ka bel jele ko yorola mi kanza ngaso ni ko wasato kanza ngaso assalamu alaikum wa alaikum salam Tubami. Traore dulu. Aha. Alhamdulillah. Apa? Ati Tubami. Papa lagi jawab lo. Alhamdulillah. Inshallah. Maiga. Amin. Aha. Allahu Akbar. Amin. Waalaikum salam. Inshallah. Maiga, ame chenfala befu ni watina. Assalamu alaikum. Kwa kana jori. Alhamdulillah. Iwa Traore. Traore bismillah. Alhamdulillah. Dari ka pa yagli chiki kero ni latni ngumbe mini krecho be diwa ke ya kya re. Abdul Majid. Oui. Abe bara ke kitabu be dere kitabu kala kalbandan da kitabu. Allahu Akbar. Dia ka pa be la ni ta le ta sura ba ko ne. Allahu Akbar. Ngumbe ko te mo ke. La dari chero tiki. Abdul Majid kalfanana ka. Chero papa ya hagli gi ay puma do bagata me je ko na ni don ba fe kwa ba ka ko do ke ba ka ba le do abe mahdi ga fe ka ko Abdul Majid min ni kerjo bi de ba da fa bu ka kar abe Ahmad ga fe ga inshallah koroka ye Ahmad missionnaire di donc comme ale bi kalfatin nan naka la tribu de christian male bu kala ko wallahi ko ibado ka fa ka abo were ka ko ka jabin Allahu Akbar ame malabata assalamu alaikum
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wal pana daga wanyum. Kone. Kone. An tafsir la. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sabira ma ko kosebe. Inshallah kubala. Di do faranga ni mana ka kosebe. Ya tuzani ma duda kuma. Allahu akbar. Ai famal tama farala. Allahu akbar. Mi ngera ka torwa ko no ye mani urfana ba ko kosebe. Rufana. Yusufu Inshallah. ma ko plugoro. Betlo bala inshallah. Ani ni do te je ko kone. Inshallah. Betlo bala inshallah. Abi lemene ke posto kosebe lemene na ni wat ngera da. Allahu akbar. Ti ko kosebe. Alhamdulillah. Ala ka sidan kene ala ko dana ma. Wala parati. Nama sidwe. Kone jazakumullah. Torobe Ana kulba chorba ko inshallah. Kosafa. Aywa telefoni sera dala wati bana pepe ngami tabra dondo voye recipe sorole nga minu ye deme o duana foga du yake nga umase alama ake ugersege Umar Marko bola Wala docteur. parti Allahu akbar. ale cheni Masaberu de. ko anya toyi Allahu akbar. gabina fonna ko min damine na ye joba bula ba kede foga teme ona taraka funa kona fe ay to kon fo kamuna kuna moni fariya amole no ngo che ani tinable ngonga sirande parce que abi ni ka kare politique che abi ka mo kono ke dina ma yere nga yaay de chena muna reception maddo mo bo de chirate mali kono e bo takudi ngwa atigati akum atwadi mo general akerata keta ba fuka pe general ba fo nya fam na e po general ba fo nya fam am demokrasi tan ngamo general ko apma fo aka technicien conseil technique o sina ka fo ko no ka beta ko wala mo general e ministre de awte ko kala ma ko nu minum ya nunde ko chamaye nunde do technicien mi sambike olu de ko chamaye voilà donc Umar Marko amma fobi aka korolela ana bade ngorom so Umar Marko Maryam Marko. ngawndi makany mandugo Abi ibli. fera kulo Marko abi kele gada no boray Muhammad Dedo Kulubali aboto maktu ay senga ka no fe ngalo mi lati ko kuma sebelti karaba wasra wati masala fe wati sira ala chef lamina mo kan ni Alassane Cissé ya Alassane Touré ani Amadou Touré Amadou de do ni ndo Amadou Touré ani Mar Cissé on wati sira wati so bina o sultanan nasira ala yokolu ye of ma me baram na mali kono be atsa ke ni siricité minu yo soro an me ko o de mo ko Allah. o ma chama singa baw kano fe chena avocado be ko jara ale fana ay doke Umar mo ko ya an pasale mo watila kada ga be sharia do fen fenye doke a wati asro foi tawmulo ama fo alay abay ya ke ni armadiya deme ni cien deme ala be fle ni ga hinanye assalamu alaykum warahmatullahi Salam. Alhamdulillah ninti anye tafsiru kena kambi ame radio Robo FM lameba bela jenenfo Mali kono ali Mali koka Bamako ana lamini wati na inshallah taala radio munu kun sogole me ana ka damene kai amu bela jenenfo anga makoro baw kergaranyana ka zaganso Umar Kulubali Umar Fakoro Kulubali anga foli baye kosebe chokoroba jijalendo ma chesir lembado kosebe Wakar Traoré Misra anga foli baye nin kena inka Abdoulaye Cissé Bangoni Zene Korobu anga foli baye nin kena inka Suleiman Wurofana amba fo ame nyamena befu madukone tola ni wati na minye ipodrom imam anga foli baye minye Arazel Almami Ba anga foli baye Ousmane Diallo Aburayam Bi anga foli baye kosebe ame an lamɛnba bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔka Zaɲɛnana lamini Ganadugu ana lamini bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan inshallah
Bishuina amina ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma 21h30 ka taa bila 22h30 radio Rabah FM sanfɛ 102.8 o kuma an b'a fɔ wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.